Burkina Faso kaw fe kunnafondila ma binani tara ka taa faso de ɲuman kalan ni surasiya kalan kɛ olu kunna jamana ale ɲɛmaw fɛ waleya in kɔni bɛnna maa dɔ ma nka maa caman y'a yira sa ko nin tɛ ko ye komi ni kunnafonidilaw kan ka bila ale la Laginɛkaw fɛ Mamadi Dunbiya ale segira ka na ka bɔ a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la u taara Grɛsikaw fɛ a segira don min na dɔrɔn min ye minisiriw ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ye u y'o sigi sen kan baabu bɛɛ lajɛlen tali kɛ jamana lakanako la min ye jamana bɛ se ka lakɔlɔsi cogo di u ka faso dancɛw minnu bɛ yen ka dɔ fara wolomasiri tɔgɔ ka sew n'u ka minɛnw kan ko ka o sigi sen kan kɛɲɛkɛda ni kɛrɛkɛdaw ko k'a bɛɛ lajɛlen sɔn wa hakili ka to u la fana taa ni ka segiw bɛɛ lajɛlen ko ka jateminɛ baabu in ye tali kɛ o la Senegalikaw ka gouvernement y'a yira sa ko a bɛ dɔ fara taji sɔngɔ ka fala ye min ye 180 ni dɔrɔmɛ 9 ko u y'o de fara o de kɛra u ka gasoil sɔngɔ super sɔngɔ n'o ye essence ye ale kɔni yɛlɛla min ye 14 o de farala ale kan gasoil ale kɛrɛfɛ sa min ye essence kɛrɛfɛ gasoil ale kɛra 145 ani dɔrɔmɛ 45 ani dɔrɔmɛ 1 ye o la sa ko min ye 15 o de farala o musaka kan nin fɛɛrɛ minnu sigira sen kan sa ko bɛɛ lajɛlen bɔra min na sa Detroit Dormuzu mankan b'o kɔnɔna bi ko de y'a to ko u jagoyara ka dɔ fara taji ale sɔngɔ kan u fɛ yen Marokukaw ye wuli ka jɔ kɛ sa ko k'u ka dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lakanani ko sigi sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ u ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛ fan fɛ ko sabula bɔlɔlɔ sira fɛ maaw ye wuli ka jɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna jatigɛ baara ta ka ɲɛsin Sewutakaw olu fɛ yen ma min ye Espagne ka yɔrɔ in ye yɔrɔ min ni mankan bɔra la kosɛbɛ na ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taa tunga la sa olu caman tɛmɛn'o fɛ o la sa k'u kɔni ye fɛɛrɛw tigɛ sa yaasa dugu bɛ se ka lakana cogo min na Zambikaw fɛ yen kalata kɛra kabini alamisa don nka juma don min ye kalata ɲɛnabɔbaw ye sa olu y'a yira sa ko ka jateliw bɛɛ lajɛlen jɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ yelen don baara la yɔrɔ caman na u ka marabolo caman kɔnɔna na bi fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ yen k'o la sa ko kalata a dama ni président na de n'a da ka di président hali n'u ye dugu fankelen ci a ka sira t'a la a dama n'a la de Corée du Sud ni Corée du Nord min ye Corée du Sud jamanakuntigi ye sa n'o ye Jae Myung ale y'a ɲininka sa sibiri tɛmɛnen ko a ka kan bi na sa min ye Corée fila ye fala ye san 70 kɔfɛ k'u ka jeni kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ kɛlɛ banbali ko o man ɲi k'u k'a lajɛ sa u ka se ka baara kɛ bɛn ni kelenya sira kan jamana fila ka tɔnɔ bɛ sɔrɔ min na cogo min na Detroit Dormuzu Donald Trump y'a yira juma tɛmɛnen na sa k'a yira sa kɔni ko Iran kɔni k'a bɛna na Iran kɔni ka ko ban a y'a yira sa ko fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw bɛna sigi sen kan min ye Detroit Dormuzu u bɛ se k'a ta k'a don u sago la cogo min na min ye Amerikɛnw ka jamanakuntigi ye a ye nin bɛɛ lajɛlen fɔ a kɔni tun bɛ ka yɛlɛmagamanw kɛ Iran yɛrɛ kɔnɔna na Irankaw ko olu ma jɔrɔ u ma biliki sabula olu b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara min bɛ sen na Detroit Dormuzu kɔnɔna na Amerikɛnw yɔrɔ ka jan na kosɛbɛ wa nin waleya in filɛ nin ye bi a kɛlen don ka taji sɔngɔ gɛlɛya diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ sabula ale yɔrɔ in ale nafa ka bon kosɛbɛ kɛmɛ sarada la min ye taji min bɛ feere diɲɛ kɔnɔna na 20 o de bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ in fɛ min ye Amerikɛnw yɛrɛ sa u ka maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko Trump ye nin kuma min fɔ o don ko New Yorkkaw fɛ yen ni a tun bɛ jɛrɛbeleba sen na sa Garden City la New York dugu kɔnɔna na ko a y'a gɛlɛya kosɛbɛ sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ min bɛ sen na nin ye sigikafɔw bɛ sen na a bɛ sɔn ka o garisɛgɛ dɔgɔya kosɛbɛ Indonésikaw fɛ dugukolo yɛrɛ la dugukolo yɛrɛ min sa n'o taara se fo 7 buruburu 7 ma sibiri tɛmɛnen u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 20 kɔni nin tora ko in na duguden caman olu y'u sigiyɔrɔ bila min ye dɛmɛ donna maaw ma sa sabula ji o fana nana fara ko in bɛɛ lajɛlen kan k'a tɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni Farafinna musolakaw ka farikolo ɲɛnajɛ min tun bɛ ka kɛ Marokukaw fɛ o banna kunungo Cameroun ale ye wasa don Malawi la 7-0 min ye jɔyɔrɔ sabanan ɲini na sa Algérie fana ye wasa don Maroc la o banna 1-1 na penalty ta na sa min ye Algérie ale sen jara kosɛbɛ 7-2 kunungo ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɔnjɔn dir'u ma gardien minnu min ɲɛna ni gardien bɛ min ye celu dase ka tɛmɛ bɛɛ kan ka taa fara équipe min ni o ma carton caman ta o bɛɛ lajɛlen kɛra Kafu ɲɛma n'o o ye Mosep ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ani Infantino FIFA ale ɲɛmaa b'a fala ye